dalilikɛlaw yela Abidjan fan bɛɛ lajɛlen na sirabaw kan kinw kɔnɔ hali fana ni seliyɔrɔw la. Dalilikɛlaw ka ca Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, cɛw b'o la musow fana ni b'o la. Alima Gindo ale ma sɔn k'a ɲɛ yira an na nka a b'a ɲɛfɔla an ɲɛna fɛn min k'ale don dalilikɛ la. Den de man kɛnɛ se tɛ se tɛ n cɛ ye b'an bɛ débrouiller le la bon ne sigilen bɛ n den ye so kɔnɔ fulakɛ nana gbɛlɛ hali dumuni tɛ sɔrɔ la bon o sababu la ne bɔra ni den ye longolo o b'a minɛ longo de la ka o ka minɛ yɛrɛ dan t'a la o ka minɛ den yɛrɛ o kama yɛrɛ n'o kan ye yɔrɔ ko a ko den kama an k'i la o dun tɛ n to yen o bɛ minɛ o bɛ taa tere banni o bɛ munumunu ni ye ka t'i fili yɔrɔ dɔ la k'i bɛna kɛ cogo min na k'i y'a kɛ ten ka taa so kɔnɔ o le kɛra olu yɛrɛ ɲɛ bɛ problème ko ɲa dimi le kɔnɔ dimi tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la tiɲɛna depuis den wolola n tɛ se ka foyi kɛ n den ye n tɛ feerekɛla le feere bɛɛ lɔ la n tɛ se ka foyi le kɛ bele. Kabi Abidjan ministre gouverneur Ibrahim Cissé Bakongo ka sariya kura ta min ye ka dalilikɛlaw gwɛn ka bɔ Abidjan n'a mara bɛɛ lajɛlen na, dalilikɛlaw sɛgɛnni le o bɛ dogo le sisan k'o ya dalili kɛ sabula ni sira lakanda surasiw k'o ye o b'o minɛ le. I n'a fɔ Mariam Touré n'ale sanji hakɛya bɛ taa san 60 ni kɔ la sira lakanda surasiw k'ale minɛ siɲɛ caman o tagala n'a ye yɔrɔ min na a b'o ɲɛfɔla an ɲɛna. An bɛ yɔrɔ min na ni kɛ o y'a ta n bolo n bɛ débrouiller la le ka dumuni sɔngɔ ɲini n ba den min tun bɛ yan sira o tun bɛ dumuni diyan ne o sera ji la salon o de tun bɛ n filɛ su ni tile a bɛ n sama wari la n bɛ dumuni kɛ mais n bɛ yɔrɔ min se tɛ n ye n y'a denw m'o yɛrɛ sɔrɔ bɔ o bɛɛ diplôme b'o ma baara sɔrɔ ba o ma baara sɔrɔ ka kɛ donc n bɛ yɔrɔ min na ni ma lɔ ni ma dali kɛ n bɛna mun kɛ a sɔngɔ a tɛ n bolo a sɔrɔ ɲɛ tɛ n bolo kosɔn n bɛna n sigi yan ka dali kɛ dɔɔni n bɛ taa ko n bɛ dumuni sɔrɔ n'o k'a minɛ o bɛ na n musokɔrɔbatɔ minɛ ka taga yala n'an ye n'o ka taa jugu la minɛ n'an ye tuma o bɛ sɔrɔ ka na n jigin lɔndɔ ne yɛrɛ sila o bolo la PPA la ka ne si ye fo ka na k'a ta kunu k'a ta wula fɛ tile fɛ fo ka taga bila o dugusɛjɛ tile fɛ o de ne sera ka dumuni ne ma a ma dumuni kɛ k'an si o bolo an musokɔrɔba jojoli ka taga n bɛɛ la yɔrɔ la an sila o bolo la. Kulibali Baki k'a yira ko minɛni ni tɛna foyi le bɔ dalilikɛ la ko n'o bɛ fɛ ka dan bila dalili la o ye baara ɲini ka di dalilikɛlaw ma. Ko i bɛ dari kɛ n'o k'i ye dari dabila alors o bɛ n'i jɛmɛ cogo di le k'i jɛmɛ k'a kɛ ko i bɛ se ka bɔ dari la ka ko k'i yɛrɛ ye. Ministre gouverneur Ibrahim Cissé Bakongo y'a sariya kura ni a tɛ danna dalili dɔrɔn ma fana ni a yirala ko yalaka feerekɛ ani wotoro pusew olu bɛɛ lajɛlen kɔniyani de Abidjan n'a mara bɛɛ lajɛlen na. Sira lakanda surasiw y'a baara le ye ka Abidjan a n'a mara bɛɛ lajɛlen latanga ka bɔ o kow ma. Tisha Kone, Abidjan, Côte d'Ivoire, VOA Bambara tɔgɔ la.